Assalamu alaikum mes amis. Ya Sidibé. Nyambala kafo akwadugo agiter lembado. Mali agiter lembado. Mais alisa ne yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko non seulement ne ka kuma bɛ mɔgɔ caman tɔɔrɔ mais mɔgɔ caman tɛ se k'a considérer, mɔgɔ caman t'a considérer, mais f'i ka jateminɛ k'i yɛrɛ ye komi n y'a fɔ aw ye cogo min na, n'i ye jateminɛ k'i yɛrɛ ye a ka ca Ala fɛ i b'i taga yɔrɔ ye quoi. Mɔgɔ hakili ka kan ka préparer de kabla pour que ka ko dɔw surtout message dɔw reçoit dans ta vie. Wallahi anw hakili ma se ka préparer kabla pour que anw ka message reçoit. Anw hakili ma se ka préparer few anw parents bolo. E ɲɛ tɛ wa? Bamananw ko e ma chrétien olu fanba ye faamuyali kɛ sa o, olu fanba ye faamuyali kɛ sa. Hali ni mɔgɔ min t'a fɛ k'i ɲɛ dayɛlɛ, hali ni t'a fɛ ka sira ye sa, e ka exemple ta aw ka domaine dɔ kan tan, exemple ta aw ka domaine de kan. Depuis dans les années 80 Maliens bɛ tulonkɛ la ni Maliens dɔrɔn tɛ dɛ, Africains bɛ tulonkɛ la ni PD ka théâtre ye. Aw b'a tulonkɛ fɔ, aw b'a kɛ théâtre ye, aw b'a kɛ dɔnkili ye, a bɛ yaala aw ka dɔnkilidalaw bɛɛ nɔfɛ. Ne m'a fɔ aw ye ko sitanɛ ka kɛku ni aw ye, ne m'o de fɔ aw ye. Sitanɛ ka kɛku ni aw ye, aw k'aw ka misiriw lajɛ, aw k'aw ka misiri ɲɛmɔgɔw lajɛ. N ko Bible kɔnɔ, n bɛna kuranɛ fana fɔ, Bible kɔnɔ Ala ko nin duniya tɛ ale ka duniya ye, ko nin duniya ye sport and play, nin ye tulonkɛ ani dɔn ni dɔnkilida de ye. Ko sitanɛ ye ale ka duniya in bɛɛ ta, a bɛɛ. Ne m'o fɔ o bɛ Bible kɔnɔ, kuranɛ kɔnɔ different, ani sitanɛ bɛ kuma la. Sitanɛ ko Ala ma di ko respect me until the day they are erased. Il faut m'épargner jusqu'au jour que tes enfants là seront réveillés. Respect me until the day they are erased. They, ça c'est les enfants de Dieu. Ko ni ye ne toyi ne ka n ka tan kɛ Ala ko sɔnna n y'i toyi, donc ne b'i den bɛɛ lafili parce que ne bɛ n bila u ɲɛ, n bɛ n bila u kɔ, n bɛ n bila u kɛrɛ la, n bɛ n bila u côté bɛɛ de la, u kini fɛ, u sanfɛ, u duguma. Hali i tɛ mɔgɔ kelen sɔrɔ u la min bɛ s'i remercier. Sitanɛ ko Ala ko sitanɛ ma yɔrɔ dɔ la ko you can get it all except my purified ones. You can get it all except my purified ones. Ko i bɛ se k'u bɛɛ sɔrɔ fo ni ne Ala ye minnu purifier, k'i bɛ se ka n den bɛɛ sɔrɔ ko fo ne Ala mana min sanuya, i tɛ se k'olu de sɔrɔ. An bɛɛ b'a fɔ ko Ala ka kelenya de ka gɛlɛn, Ala ka kelenya de ka gɛlɛn, mais aw bɛ ka Ala ka kelenya in filɛ mun de ye? A b'aw kɔnɔ ko jɔsɔnnaw de kɔrɔ ye ko olu dɔrɔn de fila fara Ala kan wa, ko mɔtigiw dɔrɔn de fila fara Ala kan wa, kolonifilaw dɔrɔn de fila fara Ala kan wa? Non, aw bɛ alimamiba jumɛn dɔn ni juma kan ka seli 1h30
tilegan fɛ ni rendez-vous bɛ k'a ka taa 500 millions ta mɔgɔ dɔ bolo n'a bɛ taa juma seli yɔrɔ ka 500 millions to yen aw b'o alimanba jumɛn dɔn? Non, je veux que chacun soit honnête. Moi je sais que ne b'a dɔn cɔ mais aw de t'a dɔn. Ne b'a dɔn ne bɛ ka risque min kuri ka nin kuma fɔ parce que ko silamɛ nanfigiw bɛ yen tellement olu sɔnnen don ko olu bɛ silamɛya in na. Ala yɛrɛ ko ten ko silamɛ nanfigiw bɛ yen tellement olu dalen don a la ko olu bɛ silamɛya in na. Non, olu bɛ se ka na ni Ala ka ci bɛ walawala don min na ko olu bɛ wuli k'u bɛ fagali kɛ mais o don de u b'ale Ala couleur yɛrɛ ye. Ne b'a dɔn ne bɛ risque min ta la ka nin fɔ aw ye o mais ne b'a dɔn fana ne b'aw bila risque min kɔnɔ parce que pour que mɔgɔ ka message faamu pour que mɔgɔ ka sɔn message ma ala a ma nɔgɔn fo i hakili ka préparer k'a lajɛ a ma kɔnɔ di f'i hakili ka préparer fɔlɔ ka message ma kɔnɔ a b'i komi n'i ko mais exemple ta Seydina Abraham yɛrɛ kan Ala terikɛ mais exemple ta o kan mais jɔn de bɛ se k'a miiri ko Ala bɛ sɔn k'a terikɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min y'a muso n'a den yɛrɛnin gɛn k'a fili kɛnɛ ma jɔn bɛ sɔn k'o miiri i muso fɔlɔ ko i ka filanan ta ko parce que k'ale tɛ ka den sɔrɔ o filanan ye den yɛrɛnin sɔrɔ tuma min na muso fɔlɔ nana keleya daminɛ k'i k'o gɛn k'o de tun ye Ala terikɛ ye aw b'o faamu cogo di aw b'o faamu cogo di aw de b'a fɔ ko san fara 7 ani dugu fara 7 mais kuranɛ m'o fɔ dɛ non planète 9 de bɛ dugukolo in kan munna prophète Mohamed Abdallah de l'Arabie Saoudite munna a ye muso 9 ta munna pour quelle raison aw tɛ se k'a ɲɛfɔ o bɛɛ b'a muso fɔlɔ tɔgɔ dɔn ko Khadija a ye tɔ 8 tɔgɔ fɔ an ye kɛ Aïcha tɛ laban ye wa nka a tun b'a bɛɛ wele ko Aïcha a tɔw wele ko Aïcha aw b'o kɔrɔ dɔn wa ne b'a dɔn sa ne ka kuma bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ parce que mɔgɔ si ma préparé a kama mais munna i t'i ka diinɛ yɛrɛ filɛ sa munna i t'i ka so filɛ munna i t'i ka sigida filɛ i b'a dɔn cɔ ko ni prophète ni kira ma ci ko diɲɛ ta tiɲɛna ni kira ma ci ko diɲɛ ta tiɲɛna aw bɛ ka tulonkɛ ko pédéw ni lesbiennes fa de aw man kɛnɛ o wallahi sitanɛ bɛ ninnu kɔ sani aw ka wuli sunɔgɔ la ninnu b'aw bɛɛ faga kelen kelen a alimami fɛn bɛɛ ninnu b'a bɛɛ faga kelen kelen parce que sitani kalekan de don ko diɲɛ tɛ tila ale la o aw m'a fɔ ko puissance b'aw la wa donc a b'aw ka puissance a b'a la baara daminɛ dɛ parce que sitanɛ kalekan de don ko diɲɛ tɛ tila ale la wallahi n'aw tulonkɛ aw bɛ ka tulonkɛ pédé ninnu aw tulonkɛr'u la kaban parce que aw y'u kɛ fɛn bɛɛ ye u bɛ taa aw ka tulonkɛ yɔrɔw la u bɛ taa aw ka kɔɲɔkɛ yɔrɔw la u bɛ taa aw ka baptême kɛ yɔrɔw la u bɛ taa hali misiri la parce que n t'a fɛ ka don o bɛɛ la mais hali chrétien ka église kɔnɔ san 10 tɛmɛnen ou bien san 20 tɛmɛnen don ko don u bɛ bɔ ni pasteur ba dɔ ye bishop ba dɔ ye cardinal ba dɔ ye k'a tun bɛ cɛmaninw ɲini aw m'o mankan mɛn wa aw sigi wallahi u bɛ wɔ n'aw ka alimamiw ye aw ka wajulikɛlabaw ye k'u bɛ bi walimusow kan k'u tun bɛ cɛmaninw ɲini na n'a ma kɛ aw ka sibiri dan k'u la m'a fɔ aw ɲɛna wa n ko denmisɛnninw bɛ siraba tigɛ aw la wa parce que aw hakili ma préparé wallahi kuranɛ n'a walakaraw ye i m'u ye ka panpan ka na ko kuranɛ dɔ bɔlen don k'o bɛ k'a fɔ ko Mohamed tɛ kira laban ye wa mais mɔgɔ si kuranɛ fosi ma bɔ o kama parce que Mohamed t'a ye o Mohamed Abdallah t'a ye mais jama aw hakili tɛ se k'o faamu bi pewu mais ne de y'o chemin yira aw la o ni n ko Jésus Nabila Isa kun tɛ o masaya ye n y'o prévu d'aw ma dɔɔni ne y'a fɔ aw ɲɛna chrétien bɛɛ ye taa Bible lajɛ i bɛ Jésus 2 ye a fɔra i ye ko Jésus dɔ mɔna église kɔnɔ a kun bɛ sigi pasteur yɛrɛ de kɛrɛfɛ mais Jésus dɔ ma lamɔ ye o n k'o denyɛrɛnin n'a ba bolila ka taa Égypte de a fɔra i ye ko cɛkɔrɔba kodɔnnabaw bɔra kɔrɔn cɛkɔrɔba kodɔnnabaw k'olu bɔra kɔrɔn na ka taga tilebi la ko ka na Jésus filɛ
Moi Jésus dɔ in wolola kɔrɔn de la ye ka tila ka mɔ kɔrɔn kelen o la ye munna cɛkɔrɔba kodɔnnabaw bɔra kɔrɔn na ka na Jésus fitinin filɛ tilebi la a fɔra fɛnɛ ko Jésus bɛ wajuli daminɛ kabini a fitini ko fo a cɛkɔrɔni nama a bɛ Bible kɔnɔ c'est dans la Bible o ye Jésus jumɛn min sara 2000 ans passé là lui il est mort à maximum à 36 ans. Mais est-ce que 36 ans, je vais vous dire ah bon. Oh, Mohamed Abdalladou. C'est-à-dire quoi? Ni ya ye ne insister là quand. Parce que ne ba do ko lega sede do. Ne ba do ko tien de do. Mais au ka wajuri kala mo préparer kama. Soit ou ba do ou be shetana no fait, soit ou ta do ou be niveau menacé ça ou sera garage là. Ma ewa. Ala ko ni diyen be taga de ale ka diyen kura kana sinon ma fa ye Sadam and Gomoro ko ala dugu min jeni ni brigidenw ye pedew kama dugu kele yirana diyen kono bike ni ala ma ka min jeni pedew kama ayo dugu do yirana ali cɛkɔrɔba forokiya tigi nu o bebe cɛw ɲini manamana kan de b'u da wallahi aw sigi n'aw ma ko kɛ sɛbɛ ye shetane faga ka bon n'aw ta ye parce que dirigeant t'aw bolo Afrique dugu si dirigeant t'aw si bolo dirigeant tout si bolo et dirigeant te ko wɛrɛ ye ko c'est des gens qui voient le futur i bɛ fantanden ye ko bɛ taa muso fila ni muso saba ta a hakili dafalen tɛ musow ni den bɛ keguya tɛ cɛ kɔnɔ ou bien cɛ muso kɔnɔ bɛ dada muso la de gauche à droite mais muso bɛ den na mɔ ni dimi ye muso bɛ den na mɔ ni cɛ kɔrɔfɔ ye muso bɛ den na mɔ ni cɛ lagoya ɲɛ ye hali n'a sɔrɔ caman furulen don a bolo musow bɛ den na mɔ ni cɛw lagoya ɲɛ ye o bɛ don denw hakili la o bɛ don denw ka baara la o bɛ don ko bɛɛ la m'a ye denmisɛnninw bɛ se ka wuli sa ka taa cɛkɔrɔba faga wa ka taa bi cɛkɔrɔbaw kan wa ka taa bi musokɔrɔbaw kan k'u ka wari minɛ u la wa k'u ka fɛnw minɛ u la wa a b'aw kɔnɔ ko kuma la diya tɛ ne ta ye koyi aw b'a dɔn cɛ o cɛ bɛ nin fɔ a da la ko manamana ko tɛ hali n'i tɛ ala fɛ aw b'a dɔn aw ɲinana Charlie Hebdo kɔ parce que jama jɛmakan don n'a mɛnna min da fɔlɔ o da de bɛ fara o shetanaw jɛmakan de don n'a mɛnna u shetana ɲɔgɔn min da k'o da de bɛ fara donc aw bɛ faamuyali kɛ aw b'aw hakili poser aw kana aw yɛrɛ la su yɛrɛ mais ne bɛ na dɔn wallahi fo kana lumière bɔ aw kan sinon kuranɛ tɔgɔ de ko médicament mais ni docteur tɛ k'a prescrire kun n'i y'a ta dɔrɔn a b'i faga de merci salamu alaikum ya Sidibe